Allô? E como? Murbatare minasificação. Esse é Murbaga kene. O kuma ni muso bɛ sɔrɔ diyagoya kuma na ne sɔrɔ yan nɔ. N y'a mɛn. Ni kabakoden dɛ. E siri tini kunkolo ka kɛnɛ. Ali, ça va? Bon, ne bɔra ka so sanni ni sɔrɔ ye. Awɔ, ne filɛ kare kunna yɛrɛ an bɛ to ka jɔ kokonin kɛrɛfɛla la. Voilà, ne bɛ yen quoi. N sɔrɔ yen san. Non, mun bɛ yen, mission min bɛ yen fo n k'a f'i ɲɛna, n tɛ se k'a f'i ɲɛna appel la quoi. Awɔ, n teliya joona i ka na quoi, bɛɛ k'i makɔnɔ quoi, i y'a mɛn? Voilà. Ouais, Ali, ça va, non, ko tɛ cogo la. I Ali n t'a kan walayi. Cɛ ɲɛ ganenba de don. Est-ce que i b'a dɔn problème bɛ ne da la n'aw ma ne dɛmɛ dɔrɔn n ka cɛ ne mago bɛɛ de satɔla filɛ. Kana nin fɔ dɛ. Walayi. N b'i lamɛn. Ali, est-ce que i b'a kalama ko ne jarabilen don muso dɔ la? Est-ce que i b'o dɔn wa? I delila k'a kuma fɔ ye. Voilà. Muso in ka ko bɛɛ de ɲɛnabɔlen don mais villageois dɔ de nalen don muso min bara nin. O cɛ in de kelen don a bɛ fɛ ka n ka muso ko, a bɛ fɛ k'a bɛɛ tiɲɛ pewu. Est-ce que ale bɛ bɔ mɔgɔ dɔn? Bon, o bɛɛ ma ɲɛ dɛ. Nka cɛ a taara menacer fo an ka da de la. A taara n sigilen sɔrɔ gɛrɛn na dɛ. Ka menacer ko ni ne ma fara muso in na k'ale bɛ ne faga. Ko hali n'ale ye ne tɛmɛtɔla ye u ka da la, ko walayi k'ale bɛ mugu ci ne la, k'a bɛ ne faga. Ka menacer de cɛ nin bɛ fɛ ka ko da ne la. Cɛ mo a bɛ muru bɛ basi kan na. Ale bɛ se ka bɔ village la cogo di k'a bɛ e ta ta? Cɛ sabali sa. Bon, i b'a dɔn ni ye jɛɲɔgɔn y'aw ye. Ne ye fɔ n tɔ m'a sɔrɔ cɛ ka baara banna. Cɛ pewu n y'i wele o de kama quoi. N y'i wele dɔ wɛrɛ kama o kɔ. I b'a dɔn mun ka di ne ye komi déjà a bɛ ne visage dɔn ka ban, a bɛ ne dɔn. Mun ka di ne ye dɛ, ne bɛ fɛ ka e ni Bulo k'aw bila aw ka fɛɛrɛ kɛ, aw ka attaquer, aw ka baga. Hali n'aw ma bana, aw bɛ se k'a baga cogoya min na walasa a ka se ka fara muso in na a ka taa yɛrɛ de. Bon, a bila i kunna i b'a fɔ o kɛlen don kaban. Ne bɛ fɛ a ka kɛ teliya kɔnɔna na. Sharp i don n ka Bulo wele. Bon, e bɛ sa yɔrɔ min an bɛ toli yen de. Oui, allô? Ouais, Ali, ça va? Non, voilà, Meso. Ok, pour un temps là. Ah, il y a un solo dollar. Comme il y a un bon, il y a un solo dollar. Ok, on va y aller. Bien ça. Ah. Ok, n ka cɛ. K'a bɛ so. Ouais, a ye nin kɛ sabu la joona. Sharp. N'a ɲɛnabɔra dɔrɔn i bɛ hésiter a bila i kunna nin bannen don pewu. Ok, problème t'a la. K'an bɛn. Ali, Cɛ ko bɛ cogo di? a bɛ cogo di? Voilà. A ka fisa.
baasi tɛ yen. cɛ ne yɛrɛ tun bɛna bɔtɔ la yɛrɛ i ka appel bɛnna Cɛ a bɛ kɛ cogo ye. kan bɛn de Ko mɔgɔ dakun ka fisa ni yɛrɛ. o waati T'a dɔn bo delila k'a ka denko min fɔ n t'a dɔn n'a kɛra ɲɛnɛ gɛrɛ la. a ko ale bɛ to ka sugo min na k'u daga bɛ ɲɔgɔn bolo o de tɛ yan Bɔ n kɔnɔ ka jati. ne ni mɔgɔ yɛrɛ delila ka to u fɛ yen yɛrɛ Dɔgɔtɔrɔw k'u ka du kɔnɔ ko dɔ bɔlen don village la ka na bila jeune dɔ. K'a kɛlen don k'ale menacer quoi. Ale donnen don ale denni cɛ. Ko n'a ma denni to yen nɔ k'a b'a faga. ayisa k'ale menacer cogo di est-ce que o tigi b'a kalama ko jogɛrɛw de bɛ Mo bolo Ko ne ko mɔɔ ye bu mɛn basi fana o bɛ se ka kɛ cogo di fo k'o k'ale menacer ale ma ci fɔ. cɛ Ali wara an bɛna min kɛ han an ka nin su n'a ye nin minɛ kare kɔnɔ an tɛ fɛn k'a la dɛ an bɛna min d'a kan I b'a dɔn quoi. a bɛna dɔn ko ale ni cɛw bɛ ɲɔgɔn na ale ni Mo tɛ ɲɔgɔn na ale n'anw bɛ ɲɔgɔn na est-ce que ale b'a dɔn Kuma caman n yɛrɛ de nafa t'o la quoi. An ka taa yɔrɔ ɲini a ye yɔrɔ dɔ fɔ an ka taa bɔ yen n'a bɛ yen. ko ba tɛ yan kɔnɔ Kanu ye fɛn min faga o ma juru fa diɲɛ kɔnɔ bɛɛ ni kanu baga don sa san dara kanu kama dugu dara kanu kama ala ye e ni nere da ɲɔgɔn kama a bila i kunna bɛ se ka su bɔ i kama n'an ka mani duwawu jaabi an ka nin ko in jara n bɛna jugu tuubi an ka nin ko in jara n bɛna ɲɛngo tuubi an ka nin ko in jara n bɛna lusa tuubi san fin san jigin nɔgɔ bɛɛ i be. Moriba, o ma hakili tɛ a ye ka miiri mun na? Ani e yɛrɛ bɛ ne miiri kun dɔ sa. Ne bɛ ka sanse min na e b'a dɔn a ma se ne ka f'i ye o. Kalo joli ne nana fɛn kama yan nɔ o muso ko kama a tɛ ka ɲɛnabɔ. E bɛ ka tila ka ne ɲininka o de bɛ ka ne bɛɛ la. I bɛ ne miiri kun dɔn. E bɛ k'i sigi ka miiri o de la. Ne de m'a f'i ye k'i k'i sigi ka ne lajɛ ko nin furu kelen k'a bɛ kɛ yan. E tigɛlen don ne da kɔnɔ kuma de la. A bɛ ka mɛn de. A tɛ ka mɛn. I hakili tigɛ n'Ala ye alamisa yira n na. Nin furu in tɛ a bɛ siri. Alamisa don i bɛ don kɔɲɔso la ne de ye kumakan d'i ma. Ne ne ka kumakan lama ne ye mun f'i ye? M'a f'i ye n ko i k'i hakili latigɛ k'i sigi ka ne lajɛ n ko ne b'a dilan. K'a bɛ ɲɛnabɔ. Ne tɛ bɔ i jigi kɔrɔ ne y'i bari. Nin furu kelen. Ko in na ne ma jigi yɛrɛ bɛ ne la. I b'a fɔ ko masa yɛrɛ tɛ ne la quoi. Jigi t'e la cogo di? I n'a fɔ somɔgɔ tɛ ne la. Ne nana fɛn kama depuis kuma jumɛn n bɛ ɲini ka san sɔrɔ yan. N'a fɔra e ɲɛna ko nin balimaya kelen nin furu kelen ko ne bɛ nin to ten e bɛ da la. Ne m'a f'i k'i sigi ka ne lajɛ. Bon komi i ko ten n'a kɔni kɛra fɔlɔ. E y'i hakili latigɛ nin ko yɛrɛ kɛra ka ban. N'a ma se ka kɛ ne dalen tɛ mɔgɔ si la. Worokiya tɛ yan. Tiɲɛni. I poussé ka gɛrɛ yan ne bɛ n'e dun yan i poussé ka na yan ne mun sigi cogo modèle ye. Taa tiɲɛbagatɔ ye. N bɛna kuma kelen f'i ɲɛna. Furuko in bi ko m'a ko bila munumunu na. E ni dɔngɔ de bɛ ka ɲini a ko kɔnɔ. Ne tɛ n'i lamɛn bilen wa ne tɛ n'i fa lamɛn. Ne ka décision talen an bɛ baara kɛ n'o de. Ne ni n balima tɔw anw bɛnna mun na a bɛ k'o de. Bi ko e cɛnin bila yan nɔ. I bɛ yɛrɛmajabɔ ni yaala ni fɛnw na k'u ka jɔ k'aw jogow ka ɲɔgɔn na yɛrɛ a dusu a bɔsi. O t'a la bilen o banna pewu. Nin furu kelen ne nana kama a bɛ kɛ wa i fa se t'a la. Ne de ye e wolo Rose e ma ne wolo i y'a mɛn? I y'a faamuya? Nin furu kelen a bɛ kɛ alamisa nata i ka furu bɛ siri yɔrɔ dɔ wɛrɛ man di ye janjanja kɔ bɔlɔn kɔnɔ. Bi ye don jumɛn bi tɛ tarata ye. N'i n'i sen ye bulonda la dɛ. Ni n'i sen ye kɛnɛma bɔ ne b'a den wolo ne ma kɛ su ye Rose ne bɛ kɛ su ye. An ye dɔ kɛ nin ko la sa. I bɛ taa min? I sigi. Ma tila n ka kuma la fɔlɔ. I sigi. E mana jama cogo cogo e bɔra anw de la e tɛ se ka jama ka tɛmɛ ne kan. Taa tiɲɛbagatɔ ye.
nkɔrɔ ne ko furuko in an bɛ o ko kelen na ko kelen banbali debi kuma jumɛn ko denmisɛnninw ka ɲɔgɔn jogo lajɛ k'u ka ɲɔgɔn jate minɛ furuko la furuko sera nin bɛɛ la bi ko ye nin ko bila sen na bi ko ma nin ko bila sen na dɛ ne kɔni nin furu kelen ne y'a fɔ cogo min na n b'o kumakan kelen kan nin furu kelen bɛ kɛ alamisa nata furu in bɛ siri a tɔ bɛ taa kɛ so n'ala alamisa nata yira na furu in bɛ siri i k'i sigi i hakili jigin i yɛrɛ taw la ne t'a dɔn nin ko yɛrɛ bɛ munumunu kun min na bi ko an bila ko kelen na ko kelen banbali ne nana n bɛ ka filɛli kɛ n bolo k'i bɛna ko bɔ a la an bɛna to nin na tan e denw kɛlen don k'u tiɲɛ ne denw y'a bila yɔrɔ min e tɛ se ka bɔ olu kɔ kan ne kɔni ne ka décision filɛ alamisa nata ne ni balima tɔ an bɛɛ de bɛnna la ni furu kelen alamisa don furu bɛ sigi a tɔ bɛ taa kɛ so ala sago i bonya b'a la. Alors ne bɛ furu tigɛ wa ne y'o fɔ aw yan ala ye den bɔ nɔgɔ don ne ta tɛ den ɲɛ aw de ta don wa ne b'a kɔ bi n b'a kɔ sini n y'a da daminɛ o bi ne b'a fɔ ko kɔni bi alamisa don n'ala sɔrɔ mɔgɔ ye cɛ min fɔ dɛ ale yɛrɛ de filɛ bɔnɛ min bɛ sanfɛ i ka furuko kuma in kabini bi an y'a kuma fɔ sisan a ka di o a ma di o a bɛ kɛ ne ta de diyagoya bɛ di cɛ in ma ba ne tɛ taa furu in na hali n'a y'a sɔrɔ ne ko ka di ka se degere ma ne b'a dɔn e ka laɲini tɛ furu in i jagoyalen don k'i bila la ba n'a sɔrɔ e ka décision don n bɛ taa furu in na hali n'a sɔrɔ a man di ne ye mais e ka décision tɛ fɔ mɔgɔ wɛrɛ ka ne mun nana ka cogo fana yan kabini ne den sɔrɔ ne ma se ka den bɔ ne ko ne ye n bolo dulon ka go bugɔ ala ala hali ka ne bolo in tɛ ala ala ne kojugu kɛ nin ye bi dɛ i b'a dɔn ale de natɔ filɛ nin de don nin de don o waati n y'a faamu Wajo, ça va? Ça va, cool. Ça va tout. Voilà, ça va. Tu as l'air de me faire une attitude là, ma. Ah. Ouais. Et tout, au Kadia. Et non, voilà, Kadia. Era va bien à la mahache, ma. Voilà. Eh. Là.
cɛ fa de b'i la a bɛɛ la mun de bɛ ni woro si cɛ mun bɛ ne woro si cɛ o ma bɛna ne ata a ta i bɛ fɛ ka kuma de mun bɛ ni woro si cɛ mun bɛ ne woro si cɛ woro si ne muso de muso de fa i bɛ muso kuma fɔ e mana ni dɔ sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ cɛ ɲɛ don ɲɛ la village kuma in fɔ i b'a dɔn wɛ e bɔra village la doni minɛ ka cu fa de b'i la e bila kɔrɔ bi bɔ village la e bɛna an ka cɛ ta ɲɛ jɔ mɛ min f'i ye n bɛ fɛ i ka ɲɛnɛmaya a ka avancer i ka ɲɛnɛmaya kana da bi ma a bɛɛ n'i ba cɛ ni ma yɔrɔ si to ni m'i faga i b'a fɔ ko ne tɛ woro si bɛ quartier la o ye k'o to yen pewu i y'a faamuya kuma tɛ ne ka nin ni woro si tɛ ɲɔgɔn bon du in bila quoi i ka taa village la i y'a faamu ma i sɔnna ma du in bila i ka taa village la Ali nin y'a ko bannen n'an y'a ye tuguni an bɛ min k'a la o bɛ juguya ni nin ye yan de ye Bamakɔ ye bɛna anw ka cɛ ta doni minɛ ka cu ale Bamakɔ ko in faamu ka cɛ m'o wele ko film banna a ka mɔgɔw wele ko baara banna pewu oui allo ouais Mo ça va a ko kɛra cogo di nka cɛ aw y'a bɛɛ réglé ka ban non ça c'est bien non nin diyara ne ye yɛrɛ yɛrɛ a ye mun fɔ k'a bɛ taa village la non c'est bien nka cɛ ko ni aw m'a bana dɛ a y'a non c'est bien non baara ɲɛna cɛ a bɛ fɔ ne ma teriya sa cɛ aw ye n dɛmɛ koyi merci Ali merci cɛ gawakɛ kana ko k'a bɛna ne ta kana ne bagabaga fo ne ka koye na ale y'a tila ko ne ye yɔrɔ jumɛn k'a di n b'a yira la mun ye mun ye n ka cɛmuso ko la ne ta tɛ ta ten dɛ Aleykum salaam. ne yɛrɛ ko mɔgɔw bɛ ka ci dɔ la wa cɛ woro ko de don furuko ye ne tun nana furu de kama nka ne jɛra furuko in na furuko in an b'a bɔ a ma ne jɛra o Moriba kuma bɛɛ fɔ fo o n bɛ fɛ ka kuma bɛɛ mɛn tulo la fo o musokɔrɔba kan ka effort kɛ o ka boliboliw kɛ ka kɛlɛ kɛ nin ko la ko nin kɔɲɔ ka kɛ o kɔɲɔ kɛtɔla e bɛna mun de fɔ ne ye ko k'o dabila a tɛ dabila dɛ alamisa nin furu in bɛ siri parce que ne bɛna min f'i ye parce que ko in ne bɛ k'a fɔ i b'a fɔ jagoya furu den tɛ ne fɛ i y'a faamu bon n'a tɛ ne fɛ ne tɛna se ka tugu la parce que n bɛna nin ta sisan ka taa nin ye mɔgɔ fɛn min yɛrɛ daminɛ kɛra tan tɔ kalo joli la min ka don san kɔnɔna la ne bɛ n ta ka taa nin bila yen nɔ n ka cɛ ni nana pɔsɔn di yan n bɛ nin fɔ donc ne kɔni bɛ se ka min f'i ye bi bɛɛ ne bɛna ka minɛnw labɛn ne taga to village la n ka baaraw ka ca trop n ka foro bɛ yen nɔ u bɛ taa n ka sɛnɛ kɛ ka n ka fɛnw kɛ a banna kɔɲɔko in ne ka ɲi dɛ a tɛ so si ma jagoya furu ma fɔlɔ aw ta in na ko nin furu kelen a bɛ siri aw bɛ ɲɔgɔn faamuya a kɔnɔ yen a bɛ ɲɔgɔn faamuya a kɔnɔ yen furu in bɛ siri alamisa don e bɛna t'i ka baara la ne musokɔrɔba kan n ka effort kɛ fu ye o tɛ kɛ dɛ ne ye diɲɛ ko bɛɛ kɛ nin furuko in ka kɛ sisan nɔ furu siri sigilen sen kan k'e bɛ t'i ka baara la Moriba kuma bɛ fɔ o ko dɛ i tɛ ne sigi malo kɛnɛ kan dɛ baraji b'a nɔ la i bɛ fɛn min kɛ ala ka i ka bijani na ni ko in ne ka ɲi ni kɔni i bɛ se k'a kɛ i b'a furu i b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ne kɔni ka ɲi dɛ ne tɛna s'a ma n'i ye fɛn fɛn kɛ ala ka bila i ka bijani na n'i y'a furu i b'a di mɔgɔ wɛrɛ ma ne kɔni n sen ni bolo ni fan bɛɛ jɛra a kɔ n bɛ se ka min fɔ o ye i bɛ ne taga dɔrɔn filɛ nin na barika la est ce que Moriba y'a faamu Moriba m'a faamu dɛ
Ala kuma. A yin tun ne kuma da so. Ni mun ke no barang mampani. Aje, jika buka bina musuh kata menai. Utsaga pasi. Alo mo. Muni mana ni kamu kau fene kau furusri kere. Rose, ikut, ikut juga. Kubi ni ka furusiri ke. Alam sana tak? Wallahi. Ni segun damai na beke na kuina mo. Una so bine fe, una so feli jerano mo ke bine fe na vidala mo ni mana segun damai na ke. Fakat ni te fakata ke to wallahi mo ni te fake perdi. Ai jom bena san. Bena san. Bapak, jadi bau tidak ada apa. Dia urus kita. Kami ni kata ini semula ni. Alah kama awak nanti mau ada masa aja. Dan ini tidak ada kama. Anak. Anak. Alah kama. Nama Ferry. Apa nama dia? Urus. Ifundirisa. Ndenge na ebe Rose defe. Rose. Ifana be ni defe. Oni ba fe. Nkoro. Ne kun taro ko nunu ka di ɲɔgɔn ye tan. Suna ne ye cɛ sibili min kɛ Murubaka la. Ne kun t'o kɛ. Parce que ne b'a dɔn ni mun ka di e den, o ka di e yɛrɛ. Denkɛ, ni ne den ka di ye, I k'a minɛ ka ɲɛ, o de ka di n yɛrɛ. Ni mun ka di ne den, ne de kun ye n cɛ siri k'a bɛ di dɔ in ma. N'Ala y'a kɛ k'a ka di e bɛ se k'a minɛ ka ɲɛ. Ni fila ka di ɲɔgɔn ye, o de ka ɲi. Ne y'o mun kɛ, ne yɛrɛ nimisara bi. Parce que tɔw bɛnn'a kan. A kun ma diya u ye dɛ, ne de y'u diyagoya. N ko fo nin furu kelen ne k'a kɛ. Nka n b'a dɔn e bɛ Rose fɛ cogo min na, Rose yɛrɛ b'e fɛ ten. Aw ka di ɲɔgɔn ma, o de ka ɲi. I y'a mɛn? N'Ala sɔnna ma, I b'a furu. I hakili latigɛ, Rose kɛra I ta ye. Bon, il y a pour vous, on est là en deux. Et comme quoi qu'elle a ça, N kɔrɔ olu kow tɛmɛna sa. Ne ɲɛ b'a la nin ka di Rose yɛrɛ ka d'a ye. Ne yɛrɛ ye dɔ in kɛ, ne tilala ka kow faamu, ne nimisara. Rose, ni bi bɔra la I bɛ furu nin ma, y'a mɛn? O diyara ye sa.
Yayi. Ni kuma ni me fo ne kun te dala koyi. Allah ka gode. Oh, okay. Okay, wala mbe munu yang wai bata ya. Ah, okay. Nasa.